Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko do finikuraw modeliw ka d'aw ye lenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kalan a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nalen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité n'olu be ni baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew. Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi ntɛnɛndonya in na limanaw min ye juillet kalo ye ale bɛ tile 29 bi san 2024 min y'aw ka jamukan ye min bɛ sigi aw ye don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma n'o ye kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ kuma ye k'o lakale aw ye limanaw ni an sigilen o de kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu bɛ k'an lamɛn arajo Joliba sanfɛ an ma ɲinɛ aw kɔ Bamako yan Segu Sikaso min ye an ka bɔlɔlɔw fana sanfɛla la an ka page Facebook n'o ye Joliba TV News ani Joliba FM ye fo ka taa se an ka page YouTube ma limanaw nin bɛɛ lajɛlen ye an ka kunnafoni di siraw de ye a bɛɛ kun ye a kana se ka fɔ kunnafoni kɔ ɲɛbɔkun hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma gafe saba bɔra minnu kɔni b'an bolo kɔrɔ yan les échos ale bɛ yan min ye Nouvelle Horizon ye ka taa se le soir de Bamako an bɛna nin fasidi sɛbɛn saba de lakale aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na an b'a daminɛ ni min ye o ye les échos ye limanaw fasidi sɛbɛn in kumana a y'a jira k'a fɔ min ye Tiza Waten ale ni Kidal cɛ mètre 233 ma awa ko finitigiw kɔni ta kɛra u y'u jɔ o jɔyɔrɔ la kosɛbɛ limanaw ka min ye juguw k'u kɛlɛ awa Tiza Waten ale filɛ nin Kidal awa ka taa fo Algérie ale ni Mali dancɛ fanfɛlaw la n'i y'a lajɛ limanaw a kɔni kɛra kɛlɛba de ye min kɛra alamisa tɛmɛnen jatigɛwale tigilamaw terrorisiw awa alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 25 san 2024 n'i y'a lajɛ n'a sɔrɔla limanaw min ye jamana lakanako ye awa kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana kɔrɔyan fan fɛ basigi kun nana na kɔsa in na kosɛbɛ sabu fasiri y'a jira k'a fɔ Kidali minɛ kɔ awa novembre kalo tile 14 san 2023 awa ka far'u ka dugu minnu bɛ n'o ye Tessalit Aguelhok Anefis awa olu minɛnen kɔ a jirala k'a fɔ awa min ye kɛlɛ tilala ka wuli ka jɔ alamisa tɛmɛnen na juillet kalo tile 27 tɛmɛnen na Tiza Waten ale marabolo kɔnɔna la limanaw ko Mali finitigiw ka mɔmɔni jɛkulu dɔ n'o ye patrouille dɔ ye awa o de taara bi Bamanciw ka jan kɔnɔ o kɛra alamisa tɛmɛnen na n'i y'a lajɛ a kɛra awa min ye Mali finitigiw ka wulikajɔba dɔ de fana senfɛ awa sabu Bamanci ninnu binn'u kan u kɔni ma u sigi k'u bolo da u sen kan sabu FAMA forces armées maliennes awa u sera ka u jɔ u jɔyɔrɔ la i n'a fɔ Mali finitigiw ka ɲɛmayaso état major général des armées awa ale y'a ɲɛfɔ bataki dɔ kɔnɔ cogo min na ale y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ min kɛra kɛlɛ min kɛra nin ye limanaw kɛlɛ kɛra jaabi min bɔra la o de filɛ nin des armées ka kunnafoni la awa ka ca maa 20 ye minnu fagara Bamanciw la Mali finitigiw fɛ i n'a fɔ communiqué in ale b'a ɲɛfɔ cogo min na ko u ka minɛnw fana u ka kɛlɛkɛ minɛnw caman bɛ yen awa olu fana minɛn'u la awa i n'a fɔ armée ka état major fasiri b'a ɲɛfɔ cogo min na kɛlɛ tilala ka lasegin alamisa dugusajɛ n'o ye juma ye juillet kalo tile 26 nka ko Mali finitigiw tilala k'u labɛn awa pankuru 2 ɲɔgɔnna olu kɔni taara gosili kɛ awa juguw la ka se ka maa caman de bɔnɛ u nin na n'i y'a lajɛ o don kelen juillet kalo tile 26 awa ko hélicoptère dɔ n'o ye pankuru dɔ ye n'o ye Mi-24 ye awa min y'an ka Mali finitigiw ta ye o wulila nka ale ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ sira la fo ale jagoyara limanaw ka taa jigin awa min ye kuruba dɔ kɔnɔna la n'i y'a lajɛ hélicoptère in a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya dɔɔni tiɲɛni dɔɔni tun b'a la u tilala ka welewele dakan de bila min ye maa minnu b'a ko ɲɛdɔn olu ka se ka na pankuru in lajɛ k'a lajɛ fɛn min kɛra sababu ye n'a ma se ka pan ko o don kelen dugusajɛ yɛrɛ n'i y'a lajɛ juillet kalo tile 26 ka taa dugu jɛ tile 27 la min ye o finitigi kelenw ye minnu tun bɛ mɔmɔli la yɔrɔ kofɔlen ninnu na Tiza Waten ale dugu kɔnɔna la o ka sɔrɔ ka a lajɛ ka segin kɔ boloda dɔɔni sabu kɛlɛ min kɛra nin ye awa n'i y'a lajɛ terrorisiw kɔni dadigi k'u la caman bɛ u ye olu faga awa i n'a fɔ fasiri b'a ɲɛfɔ cogo min na nka min ye Mali finitigiw ye
awa sira kelen ka ye u segira dɔɔni ka se ka kɛlɛ fana ye o de ye jugu kɛlɛ nka ka segi ka t'i labɛn tuguni o fana bɛ ɲɛ kɛlɛ la o la sa a jala k'a fɔ état major général des armées kɔni y'a jira k'a fɔ yɔrɔ kofɔlen awa a bɛ lakana kɔnɔ wa yɔrɔ bɛ ka kɔlɔsi o ye kɔlɔsili dan yɛrɛ ye ko n'i y'a lajɛ Mali finitigiw ka sanfɛ pankurun olu bɛ ka kɔlɔsiliba de kɛ a yɔrɔ la o kɔfɛ état major général des armées tilala ka welewele dakan bila awa sigidalama minnu bɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na u k'a lajɛ u k'u yɔrɔ janya Mali finitigiw ka kɛlɛ daga ninnu na sabu awa kɛlɛ fana a mana kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ maa min sigilen bɛ a kɔlɔlɔ bɛ se ka se o ma k'u k'u yɔrɔ janya awa kɛlɛ daga ninnu na nin mana o mana bɔ yen nɔ min ye awa ale fasiridi sɛbɛn kelen y'a jira k'a fɔ nin waati laban in na limana o yɔrɔ a jaralen bɛ k'a fɔ min ye Mali ni Burkina ani Niger olu farala ɲɔgɔn kan ka jɛrɛjɛkulu sigi n'u kama ko AES limana AES ko in a bɛ ka don ba la n'i y'a lajɛ a daminɛna ka an ka Mali finitigi minnu n'o ye douaniers ye Mali douaniers Niger douaniers ka taa se Burkina douaniers ma ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jɛrɛjɛkulu kɔnɔna la n'o ye AES ye kɛrɛnkɛrɛnnen la awa min ye confédération ko yɛrɛ ye o kɔnɔna la sabu confédération tɛ dɔwɛrɛ ye an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ laɲini min bɛ yen ka se ka o sabati a jarala k'a fɔ ko bolonɔbila sɛbɛn dɔ kɛra tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 23 awa wuladayanfan yɛrɛ fɛ Niger faaba la Niamey awa o bolonɔbila sɛbɛn in bɛ don hukumu kɔnɔ o ye min ye douanier bɛ jamana saba min na nin ye Mali ni Burkina ni Niger awa k'u k'a lajɛ k'u ka baaraw koloso ɲɔgɔn na walasa baara ɲɔgɔnya a bɛ don sen na cogo min na limanaw n'i y'a lajɛ an bɛ nin dabolo de kan min ye directeur généraux ninnu ye minnu bɛ douane kunna awa Mali kɔnɔ yan Niger ale ni awa Burkina Faso k'u ko a ka kan bi awa n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana saba in farala ɲɔgɔn kan k'u k'a lajɛ u k'u ka baaraw don ɲɔgɔn bolo sabu douaniers olu de bɛ jamana ninnu dancɛw la sɔrɔ jamana ninnu fana n'a lajɛ awa min ye minɛn minnu bɛ don sanni feere la douaniers de b'o kɔlɔsi nafolo minnu fana bɛ don jamana ninnu minnu bɛ tɛmɛ jamana ninnu senfɛ douaniers de b'olu kɔlɔsi o de la ko ka baara kɛ k'a don ɲɔgɔn bolo walasa ka se ka kɛ baara cɛɲi ye o de la a lajɛra k'a fɔ ko bolonɔbila kɛra sɛbɛn fila la jamana sɛbɛn fila in bɛ don hukumu kɔnɔna la o de k'a fɔ awa finitigi ninnu u k'a lajɛ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye awa fɛn minnu bɛ yen n'o ye ɲɛnaminifɛnw ye walima fɛn kolon minnu bɛ yen n'o bɛ tɛmɛ ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ douaniers k'a lajɛ u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ o la u kana se ka kɛ tɛmɛfɛn ye min ye an yɛrɛ ka douane ɲɛmaaba ye inspecteur général Amadou Konate ale y'i bolonɔ bila sɛbɛn in na a kɛra waati ye waati min ni jamanaw min bɛ AES jamanaw ko fɔ u bɛna nafa sɔrɔ nin na kosɛbɛ sabu a jarala k'a fɔ Amadou Konate inspecteur général de la douane ale ko fara ɲɔgɔn kan u bɛna kɛ nafaba ye ni jamana ninnu fɛ jamanaw n'i y'a lajɛ min bɛ baara in ko fɔ baara in kɛrɛfɛ min ye inspecteur général Amadou Konate jɔnjɔn tara ka di ale yɛrɛ ma jamanaw n'o ye médaille ye k'a ka baara k'o lakodɔn n'o ye médaille d'honneur ye min ye douane mɔgɔw ka kunnafoni o de dira ECHO ma an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la limanaw nin waati laban in fana na yɔrɔ a fɔra k'a fɔ Mali cakɛdaw la ko k'a lajɛ min ye ni mago bɛ maa magoɲɛciw la a kɛra wolosɛbɛn ye o a kɛra papiyew ye minnu n'o bɛ dilan carte d'identité n'a ɲɔgɔnnaw ko ka a nafolo k'a fɔ i bɛ taa wari de di bilen tɛgɛ la o dabila la a fɔ min ma ko digitalisation de l'administration jamanaw ka subahana mansin ka wari sara o fɛ o baara de daminɛna jamanaw ko nka baara in a bɛ fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ o ye jigifa nka ɲininkali caman fana bɛ a ko la n'i y'a lajɛ kabi kunnafoni in dira ko ka Mali baara yɔrɔ n'o ye an ka administration ye ka se ka n'a fɔra ko wari bɛ sara wari kana tɛmɛ tɛgɛ kɔnɔna la bilen wari bɛɛ ka sara ni subahana mansin ye a fɔ de ma ko digitalisation jamanakuntigi yɛrɛ colonel Asimi Goïta ale ye danayaba da nin baara in kan ka tila ka wele bila min ye jamana baarakɛlaw ma k'u jija ni kɛwale kura min filɛ nin n'a daminɛna an ka foroba cakɛrɛw la a ka se ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ yen na jamana mɔgɔ bɛ musaka minnu na u ka se ka sɔrɔ k'a sɔrɔ ni a ma tɛmɛ yuruku sira fɛ fɛn in kɔni ye baara in kɔni ye baara ye min n'a diyara maaw ye wa fana n'a ɲɛna jamanaw a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye jamana mago bɛ nafolo caman na o tɛ yuruku wa jamana mago bɛ musaka caman na o bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ ni a ma kɛ ni gɛlɛya yɛrɛ ye nka jamanaw
fɛn bɛ bɔlɔ la bɔlɔ yɛrɛ bɛ fɛn na a jarala k'a fɔ bi ko Mali la gɛlɛya damadɔ bi yan n'i y'a lajɛ réseau minnu ni baara bɛ kɛ n'o ye réseau téléphonique ninnu ye walima réseau électrique o gɛlɛya bi yan jamanaw ka taa se hali internet yɛrɛ ma Mali internet ko jamanaw a gɛlɛya b'a la dɛ sabu baara ninnu tɛ se ka kɛ ni o fana tɛ fiɲɛ sira n'a fɔra k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ bɛ kɛ ni fiɲɛ sira ye e bɛ wari sara wari bɛ di subahana mansin dɔ la o bɛ taa poyi subahana mansin wɛrɛ la a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ fiɲɛ sira de fɛ nka a jirala k'a fɔ Mali kɔnɔ réseau internet o gɛlɛya bɛ yan ka taa se hali kuranko gɛlɛya yɛrɛ ma limanaw nin bɛɛ ye fɛn ye bi yalima ko a tɛna gɛlɛya don nin digitalisation in na wa o ye ɲininkali yɛrɛ ye o de y'a to a fɔra ko in kɔni kɛra a kuma fɔra a diyara maaw ye nka ɲininkali fana b'a da fɛ dɛ sabu n'a fɔra k'a fɔ bi Mali yɛrɛ kɔnɔ limanaw n'a fɔra k'a fɔ ko maanifinw bɛ degelen tɛ fɛn min na ko ka na o cun a kun ka kan a ka tɛmɛ sira wɛrɛw fɛ sira minnu bɛ yen ni o bɛ kɛ sira waati kunkurunin walima waati fitinin walima waati janmujan kɔnɔna la ka se ka maaw dege a ko la k'a ɲɛfɔ maaw ye ka ɲɛ ani a baaraw bɛna taa tɛmɛ sira minnu fɛ sabu n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔ yan maa kalanbaa ka dɔgɔ n'a fɔra ko olu ka wari sara min ye réseau fɛ walima k'a fɔ k'u ka wari sara sira wɛrɛ fɛ u tɛ min ɲɛdɔn o fana bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye fɛn min baara min don a ɲɛ ka misɛn baara min don fana n'a ma ɲɛ hali k'a ɲɛ ka misɛn a ɲɛ kan ka fɔ jamanadenw ye ko jamana ɲɛmɔgɔw kun kan ka taa ni o sira de ye fɔlɔ digitalisation ko in a baara ka ɲi dɛ a baara ka ɲi nka ko baara in kun kan ka ɲɛfɔ cogo wɛrɛ la walima ka maaw dege a ko la walima hali an ka foroba cɛkɛyɔrɔ yɛrɛ la n'i taara yen i b'a sɔrɔ maa caman bɛ yen o tɛna se ka baara in kɛ yan'a ka dege mɔgɔw la gɛlɛya dɔɔni bɛ se ka sɔrɔ a la nka o tɛ baasi ye ko fɛn min kɔni bɛ se ka kɛ gɛlɛya dɔɔni ye o ye k'a fɔ baara in ka daminɛ nka a kana tila ka taa wolo fɛn wɛrɛ la min bɛ se ka kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye sabu maaw mana bɔ fɛn dɔ kalama ko la u bɛ se ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ ka nafolo bɔ sira wɛrɛ fɛ ka tila ka yugu kelen a dabɔra o min kɛlɛli kama k'a bɛ se ka taa kɛ ko wɛrɛ ye bi jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛn wɛrɛ kɛ ka nin digitalisation ko in k'a don ba la cogo wɛrɛ la ka fisa k'a fɔ nin ka baara in ka kɛ ka kunna dɔrɔn la ye k'a sɔrɔ a dugumana la fɛn wɛrɛ bɛ yen o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye kunnafoni de ye nin limanaw an ye nin bɔ les échos kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra écho kɔnɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen ni an ko a ma ko nouvelle horizon limanaw a jirala k'a fɔ ko min ye dɔgɔnɔw ka jamana ye limanaw a jirala k'a fɔ bamanciw kɛlen bɛ ka yɛrɛsago kɛ yen nin waati laban ninnu na o kɛra sababu ye dɔgɔnɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu olu farala ɲɔgɔn kan u ko ma ko synergie des associations et mouvement des jeunes du pays Dogon o y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na kalo 2 kɔnɔna la maa min fagara dɔgɔnɔ jamanaw la a bɛ maa 100 a bɛ maa 100 ni maa 20 bɔ olu de fagara kalo 2 dɔrɔn kɔnɔna la o de y'a to min ye dɔgɔnɔw ka jɛkulu ye u ko k'u bɛ wele bila jamanakuntigi de ma a k'a lajɛ a ka taabolo a ka bolo yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnnen la jamana cɛmancɛ koɲɛ la lakanako la n'o tɛ dɔgɔnɔw ko k'olu ma min faamuya bi o de ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Mali finitigiw b'u se la Mali jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ b'u se la u bɛ baara sugu bɛɛ lajɛlen la walasa ka se ka jamana in a lakana nka olu ma se ka min faamu o de ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la dɔgɔnɔ jamanaw la mɔgɔ faga min bɛ senna nin waati laban in na u ma se ka foyi faamuya a la o de y'a to u ka jɛkulu ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye jeunesse Dogon min bɛ tali kɛ Jina Dogon ka dagayɔrɔ min filɛ nin Banankabugu la a kɛra sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 26 a jala k'a fɔ min ye maa minnu tun bɛ a ko kɛnɛ kan Amidu Jimde président du mouvement Bagineso Adama Jongo président du collectif des associations des jeunes du pays Dogon min bɛ tali kɛ Jina Dogon tɔnden minnu fana bɛ yen n'o ye madame Isabelle Togo ka taa se maa wɛrɛw ma minnu bɛ yen ni olu tun bɛ a ko kɛnɛ kan limanaw dɔwɛrɛ tɛ ko k'a lajɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u k'u sen don nin ko in na u ka faamuya lajɛ nin ko in na joona n'o tɛ ko dɔgɔnɔ jamanaw nin waati laban in na sango an bɛ nin waati min na n'o ye sɛnɛ waatiw ye ko baara bɛ ka gɛlɛya dɛ sabu ko n'i y'a lajɛ bi olu pays Dogon tiɲɛna u bɛ fɛn dɔ la bi u yɛrɛ ma se ka fɛn min faamuya ko jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ ka se ka bɛn lasegin Mali kɔnɔ yafa ɲɔgɔn ma jamanaden caman ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ kun hakili la ko kalanden caman de bɛna segin ka taa kalansow la yafa ɲɔgɔnmaw bɛna kɛ ko nka
ayiwa u nana ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ ye min ye bi nin si tɛ ka kɛ min ye Bakari Gindo ye Bokari Gindo ayiwa pays Dogon tɔgɔ la ale ko dugu minnu bɛ yen bi na ni fagaliw kɛra yen a yɛrɛ y'i da don o la a ko n'i y'a lajɛ kabi sibiri mɛ kalo tile 25 san 2024 ayiwa ko a ka ca maa 100 ni maa 10 ye minnu fagara ayiwa dɔngɔnɔ jamana minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ bɛna fɔ sisan k'a daminɛ Jalasagu maa 19 min bɛ Numuso maa 12 o fagara ye kɔɲɔ dɔ senfɛ min ye Sokolo ye Sokolo Kanda maa 2 olu ye sɛnɛkɛlaw ye olu fagara ye Teguru maa 4 olu fagara yen nɔ olu tun ye dɔgɔjɔlaw ye ayiwa o dugu yɛrɛ maa bɛɛ bolila ka bɔ o dugu kɔnɔna la min ye Anakanda ye ayiwa dɔgɔjɔla maa 2 fana olu fagara yen nɔ min ye Jigi Bombo maa 21 olu fana fagara yen nɔ Dembo maa 26 olu bɛɛ lajɛlen tun ye sɛnɛkɛlaw ye olu fana fagara yen nɔ ka taa se Ndekan maa 4 ɲɔgɔnna olu fana fagara Ndekanda maa 4 o fagara ye Waliya min ye Nde Sogoto Sogodurukum Kumudun Desagu Yandalabalu Yevolgewu Tabi Petaka Jangasagu a n'a ɲɔgɔnna caman a bɛɛ ye dɔngɔnɔ dugu de ye limanaw a n'a fɔcogoya don maaw k'a faamuya min ye Bakari Gindo ye a ko awa maa minnu fagara nin yɔrɔ kofɔlen in na olu de ye danganamayɛlɛ filɛ nin a ko kɔsa in yɛrɛ la min ye juillet kalo tile 26 tɛmɛnen na awa n'i y'a lajɛ Bamanciw ka walejugu min tara ka ɲɛsin awa dugu min ni o ye dun de ye a jala k'a fɔ maa 10 olu fagara yen nɔ o de b'a kɛ bi maa 100 ani maa 20 ye limanaw minnu fagara kalo 2 dɔrɔn kɔnɔna la awa jeunesse Dogon n'o ye dɔngɔnɔ sifinw ye u ko tiɲɛ yɛrɛ la u m'a faamu u ko bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma halisa tiɲɛ na jamana ɲɛmɔgɔw b'u se la dɛ u b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw b'u se la kosɛbɛ min ye lakanabaliya ye ka se k'a kɛlɛ nka olu kɔni ma se ka min faamuya o de ye dɔngɔnɔ jamanaw ye hali sisan maaw kɔni bɛ ka faga ye i b'a fɔ ko awa ni yɛrɛ t'u la limanaw kɛrɛnkɛrɛnnen la an bɛ waati min na ko sisan n'o ye sɛnɛ waatiw ye awa i b'a sɔrɔ Bamanciw awa u ka walejugu bɛ ɲɛsin sɛnɛkɛlaw de ma k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ awa baara min bɛ n'o ye processus désarmement démobilisation et réinsertion n'o ye maaw ye ka marifa minɛ mɔgɔw la k'u don ayiwa bɛrɛ la k'u don finitigiw cɛ la u ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ walima finitigiw dɛmɛ baara la o de y'a to u ye a fɔ ko yɛrɛlakana kolo minnu bɛ dɔngɔnɔ jamanaw la u k'a lajɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ se ka tigɛ diyagoya tɛ dɛ u b'a lajɛ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ min dɔn n'o bɛ se ka bila sen kan awa u ka nin awa donso ninnu walima yɛrɛlakana kolo ninnu u k'u don Mali armée cɛ la sabu olu de bɛ duguw dɔn olu de bɛ wow dɔn olu de b'a dɔn Bamanci ninnu bɛ dogo yɔrɔ minnu na u k'u don Mali armée cɛ la u ka se ka u dɛmɛ kɛlɛ la walasa u ka somɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye dɔngɔnɔw ye minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na u ka se ka kisi k'u bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma halisa ko maa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ minɛna Bamanciw fɛ min ye sira min n'o ye Paru ani Sɔgɔ Biya ni ɲɔgɔn cɛ awa a ka ca san 3 ye dɔw bɛ Bamanciw bolo walima dɔw yɛrɛ ta ka ca n'o ye hali sisan k'olu ka se ka minɛ ka bɔ Bamanciw ka bolokɔnɔmaya la limanaw yan'an ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ limanaw ko min ye vérificateur général ye ale ka sɛgɛsɛgɛli a sera awa Mali kuranso min bɛ kuran di jamana ma n'o ye EDMSA ye limanaw n'i y'a lajɛ bi EDMSA awa kuma cayara nɔfɛ dɛ a jarala k'a fɔ ko a ka ca miliyari 92 ye min ma don a donda fɛ EDM awa a kɛra sababu ye minisiri kɔrɔ ani directeur ɲɛmaa ninnu awa olu caman bɛ yen rapport in ye awa ko a ye jalaki bin u kan n'i y'a lajɛ yɔrɔ Mali ye sariya sunba kura ta constitution 22 juillet san 2023 in na n'i y'a lajɛ limanaw awa kabi an donna 4ème république kɔnɔ awa Mali sera ka awa min ye fɛɛrɛ dɔw bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la démocratie nasira ninnu na awa n'i y'a lajɛ cour suprême awa ka se ka ale don ba la k'ale bila haute cour de justice nɔ na sabu ale yɛrɛ kun sigin bɛ awa ministres ni jamana ɲɛmɔgɔw de ɲangini kama ko gouvernement ye awa araba tɛmɛnen juillet kalo tile 24 ka fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ walasa halisa min ye an ka jamana sariya sunba ye hakilila minnu tara kɔnɔ ka olu don ba la limanaw a na kɛ olu dɔw bɛ tɛmɛ yuruguyurugu sira de fɛ dossier min filɛ nin n'o ye énergie du Mali k'a bɛna fɔ a dossier limanaw san 2024 kɔnɔ dossier giriman tɛ Mali kɔnɔ k'a bɔ vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra limanaw k'a daminɛ san 2020 san 2021 san 2022 ka taa bila san 2023 la
octobre kalo la o tile kana bila o tile 31 la limanaw a jala k'a fɔ ko baara minnu kɛra ka daminɛ sugubulonw na n'o ye marché ye passation de marché ye ka taa se gouvernement yɛrɛ ani baarakɛla minnu bɛ baara kɛ énergie du Mali la limanaw a jala k'a fɔ ko nafolo caman de bɛ yen minnu ma taa u taa sira fɛ n'i y'a lajɛ baara taa sira fɛ n'o ye administration ye vérificateur général ka sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko ko nafolo caman de bɛ yen minnu ma taa u ka siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sugubulon n'o ye marché public ye limanaw a jala k'a fɔ ko énergie du Mali k'a kɛra sababu ye ministre kɔrɔ in n'o ye Lamine Seydou Traoré ka tila ka ale tɔ coron tuguni ka tila ka min ye société Albatros Énergie ale fana limanaw ka ale ka baara minnu bɛ yen taji minnu bɛ yen walima courant min bɛ yen n'a b'o di jamana ma ka tila ka o gɛlɛya fana fɔ tuguni o b'a jira k'a fɔ société Albatros a fana sen bɛ n'i y'a lajɛ courant ko gɛlɛya la Mali kɔnɔ k'a daminɛ janvier kalo san 2020 ka n'a bila mai kalo la san 2022 a jala k'a fɔ ko miliyari 32 ani miliyɔn 773 limanaw ko o de sarala société Albatros ye directeur général société EDM SA o b'a jira k'a fɔ ko n'i y'a sigi 100 sara limanaw ko 57 o de sarala i n'a fɔ rapport in b'a jira cogo min na nka limanaw o sɔrɔla société Albatros ye EDM fɛ nka ko limanaw a courant ma sɔrɔ ka fara o kan groupe électrogène 29 fana limanaw minnu bɛ yen ni groupe électrogène ninnu furadama limanaw u ma se ka ɲɛci fo ɲɛ u sanna min kama o ɲɛci ma se ka ɲɛ k'a daminɛ limanaw groupe électrogène ninnu n'o a marqué Perkini a jala k'a fɔ société énergie du Mali maa min a kɛra sababu ye k'a san maa min bolo groupe électrogène ninnu caman bɛ yen ni min sanna min kama i b'a sɔrɔ o fanga t'o bɔ walima o bɛ taa sigi i b'a sɔrɔ o bɛ tila ka jeni limanaw waati yɛrɛ cogoya kama groupe électrogène fɛn fɛn sanna ka bila ka taa marabolow la k'a daminɛ Kangaba ka taa Diboli limanaw Moti a foyi tɛ yen ko min sera ka nafa ɲɛ i b'a sɔrɔ groupe électrogène bɛ san maa min bolo a bɛ taa dɔ sigi o bɛ tila ka joni a bɛ tila ka boli ka t'o ta k'a bɛ t'o dilan walima a bɛ min san ka na tuguni o kan ka courant hakɛ min di i b'a sɔrɔ o courant hakɛ o tɛ se ka sɔrɔ limanaw groupe électrogène ko taara nin cogoya la a si ma se ka nafa ɲɛ o groupe électrogène 29 o fana dossier bɛ yen limanaw ka taa se n'i y'a lajɛ ko EDM SA ni waati in na taji ko gɛlɛya min fana tun bɛ yen n'o kɛra dibidibi ye a jala k'a fɔ ko miliyari 92 ɲɔgɔnna ko EDM ale ni société Albatros fo ka taa se impôt kow ma ani impôt min bɛ yen n'o kama impôt sur le revenu des valeurs mobilières limanaw impôt min kan ka sara ni si tɛ yen min dira a dicogo yɛrɛ la limanaw n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi miliyari 92 ɲɔgɔnna min ni EDM ɲɛmɔgɔw a directeur généraux k'a daminɛ min ye Kureshi Konare la ka taa ministre Seydou Lamine Traoré limanaw ani maa min bɛ yen ni a fana ye énergie ɲɛmaaya kɛ limanaw a fana faralen bɛ ni maa fila in kan limanaw a jala k'a fɔ ko u si ma baara kɛ a kɛcogoya la o kɔni min ye Kureshi Konare yɛrɛ ye ani Lamine Seydou Traoré olu yɛrɛ bɛ kaso la nin waati in na limanaw ko bɛ nin cogoya de la dɛ vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ko nin ye Seydou Lamine Traoré a tɔ coron tuguni EDM ko la vérificateur général y'a jira k'a fɔ ale kɔni sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen dalajɛ min ye Kureshi Konare tɔgɔ b'a la directeur général kɔrɔ Umaru Jara ka taa se Lamine Seydou Traoré ma k'u ka ko bɛɛ lajɛlen ta limanaw Samba Alhamdou Babi vérificateur général ɲɛma a taara di min ye procureur de la République pôle national économique et financier ani président de la section des cours de la Cour suprême président de la section des comptes de la Cour suprême directeur général des impôts autorité de régulation des marchés publics et des délégations de services publics ka taa bɛɛ lajɛlen da olu kɔrɔ k'a fɔ ayiwa énergie kɔnɔ baara min kɛra a filɛ nin ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen halisa limanaw o kuma kelen ninnu na le soir de Bamako fana da donnen bɛ min na bi o ye ko min ye Sitakili maire kɔrɔ n'o ye Alfuseni
Alfuseni Sisoko limana Alfuseni Sisoko kwa nyangina sanduru kaso o dara kuna nga ko a tɔw ani maa minnu jalakira ɲɔgɔn fɛ ko yafa kɛra olu ma sabu ko sɛbɛn jɔnjɔn ma sɔrɔ limana min dara olu kunna k'a fɔ ko jo tɛ ko la n'i y'a lajɛ Sitakili maire kɔrɔ Kayi mara la ko min ye miliyari 2 miliyɔn 693 ɲɔgɔnna o de tununa walima tɛgɛ sera o de ma Sitakili maire a n'a jɛɲɔgɔnw fɛ awa a ka kiri limana kabi tarata tɛmɛnen na juillet kalo tile 23 awa a daminɛna cour d'assises kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o sigilen bɛ yuruguyurugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ n'i y'a lajɛ nin dossier in kabi san 2017 ka n'a bila san 2019 la awa dossier in tara Mali kiiritigilamaw fɛ dɔwɛrɛ tɛ limana ko ka don jɛjugu la ka foroba nafolo tiɲɛ walima ka kɛ yɛrɛ sago kɛ yɛrɛ favoritisme ani jɛjugu limana ka se ka commune Sitakili ale nafolo ka awa gɛlɛya don a la n'i y'a lajɛ maire kɔrɔ in Alfuseni Sisoko ani maa 18 wɛrɛ limana ko cour d'assises ye ninnu ka kiiri k'a tigɛ n'i y'a lajɛ ko san 5 kaso kɔni o dara maire kɔrɔ in kunna a tilala ka ɲini a fɛ ko CFA wari miliyɔn 3 a ka se ka o fana di amande ye nka a tɔ ninnu n'i y'a lajɛ Dramani Njayi Falayi Sisoko Jawoyi Sisoko Ɲamadi Sise Sanbali Sisoko Amijata Kamara Dawuda Jalo Mustafa Sila Sirafili Sisoko Mamadou Sise Yakuba Kamara Abdul Karim Sisoko Banjugu Darabo Kewule Sisoko Amijata Sise Seku Jabikile Umar Juwara Brahima Kone Mohamed Fofana Jonkunda Sisoko Bakari Sise Mahdi Sanga Keita awa ko nunu awa ko a fɔra ko nunu ni maire bɛ jɛla nka limanaw ko kiiritigilamaw ko awa jalaki min binna ninnu kan awa ko dalu jɔnjɔn ma sɔrɔ ninnu kɔni yafa kɛra u ma limanaw yɔrɔ maire yɛrɛ awa a yɛrɛ ka conseil de ani maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ awa Sylvain Makan Keita awa olu de ye tribunal wele k'a fɔ ko awa olu m'a faamuya min y'u ka maire Alfuseni Sisoko awa ko ani awa Bemba Sisoko Abdoulaye Munkoro Mamadou Bobo Sise Jawoyi Sisoko Ɲamadi Sise awa k'u ye a ye k'a fɔ awa maire k'a bɛ jɛla walima a bɛ ka foroba nafolo k'a ye sera o ma olu ka sɔrɔ ka ko in da awa min ye procureur tulo kan o ka sɔrɔ ka soit transmis d'a kan limana o kiiri o de bannen filɛ maire kɔni awa k'ale san 5 kaso sɔrɔ a tɛ bɔ kaso yɛrɛ la limana nin de ye kunnafoni ye bi an b'a kuncɛ ni min ye teliya la limana a jala k'a fɔ Côte jamana kan awa ko maliden dɔw bɛ yen olu wulila k'a fɔ k'u bɛ taama kɛ awa utukalo tile 2 natɔ in na ka sababu kɛ ko Mali bɔra CEDEAO la ko o t'olu fɛla ko ye ko bɛ ka gɛlɛya lase u ma nka limana ko nin kɔni ye maaw ye maa minnu bɛ ni malidenw don nka u lakodɔnnen tɛ u bɛ jɛrɛjɛkulu min kɔnɔ o fana lakodɔnnen tɛ nin kuma bɔra maa min da o ye awa Haut Conseil des Maliens de Côte d'Ivoire ani ka taa se Conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM min bɛ Côte d'Ivoire ka taa se Conseil national de la jeunesse malienne Côte d'Ivoire olu ko k'olu t'u yɛrɛ ye ninnu ka kuma kɔnɔna la u bɔra ka u fana u ka bataki kɛ ka ɲɛsin ka tila k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka dɛmɛ b'u yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye AES cɛnjɛ jamana 3 in k'u ka dɛmɛ b'u yɔrɔ sabu k'u y'a ye k'a fɔ nin kunnafoni bɛ ka fɔlɔfɔlɔ bɔlɔlɔw sanfɛla la k'olu Haut Conseil malien de Côte d'Ivoire ani Conseil supérieur de la diaspora de Côte d'Ivoire ani Conseil national de la jeunesse malienne de Côte d'Ivoire k'olu t'u yɛrɛ ye ni maa kofɔlen ninnu nɔfɛ sabu maaw don maa minnu bɛ yen ni maa dogolenw de b'u kɔfɛ malidenw fana don minnu bɛ yen ni u bɛ bɔ jamana ni jamana awa jamana yɛrɛ ka tɔgɔ tiɲɛ walima jamana ɲɛmɔgɔ k'u tɔgɔ tiɲɛ olu de bɛ ninnu nɔfɛ k'u su ka kɛ kɛwalew kan k'olu kɔni t'u yɛrɛ ye ninnu ka kunnafoni ninnu kɔnɔ wa k'u b'a ɲini jamana 3 ɲɛmɔgɔw fɛ Général Abdourahmane Tiani Niger Capitaine Ibrahima Traoré Burkina ka taa se Colonel Assimi Goïta ma k'u ka dɛmɛ b'u yɔrɔ wa maa bɛ yen k'u bɛ ka nin kuma fɔ k'u bɛ taama ko Mali bɔra CEDEAO la k'a ma diya u ye olu ka mɔgɔw tɛ u t'u dɔn wa malidenw don minnu bɛ yen hamina wɛrɛ de b'u la jamana ko tɛ kunnafoni filɛ limana ko an t'a bila nin kan yan Soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ o tuma na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe kuraw bɛ bɔ an n'o lakali aw ye ladiriya kɔnɔ an b'a fɔ aw ni ce a ka filɛliko n'a ka lamɛniko ɲuman na Ala ka tile hɛrɛ caya
nin kun ye kunnafoni gafew ye ni infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la